Kamini bimasi an kun ye appel kɛ k'a fɔ ko ka welewele bila Biden ma k'a fɔ k'a si na a farikolo yɛrɛ kɛnɛya tɛ se ka a to a ka nin présidentya in kɛ donc a diyara anw ye anw minnu ye démocrate ye Ameriki a y'an lamɛn an y'a dɔn fana k'a fɔ n'a ko k'a bɛ taa maa min dalen b'ale kan o ye Kamala Harris Kamala Harris ye muso ye farafin muso don Indienne muso don muso kalannen don muso cɛsirilen don donc ni anw ye muso sɔrɔ min bɛ se k'i présenter ka kɛ Ameriki présidente ye o ye musow ka kunnawolo ye o ye africaine musow ka kunnawolo ye américaine musow ka kunnawolo donc a diyara anw ye kosɛbɛ a bonyana anw ma kosɛbɛ démocrate o démocrate kun ma nin présenter anw kun bɛ voter o tigi ye parce que démocratew ka jamana maracogo o de y'anw ka hakilinata ye ne tɔgɔ Amadu Konare n bɛ Virginie Joe Biden ye bɔra i sama ka bɔ Ameriki presidential race la parce que mɔgɔ caman b'a a kɛrɛfɛ olu y'a fɔ ɲɛna k'a ka bɔ yen o ye ko ɲuman de i b'a dɔn ko cɛkɔrɔba sɛgɛnna ayiwa n'a bɛ kuma la ayiwa a ka kumaw tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ hali débat la a ka kumaw kun tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ hali kɔsa in na a kɛtɔ k'a ka ministre de la défense tɔgɔ fɔ a hakili bɔra o tɔgɔ kɔ a y'a ka vice présidence a ko k'ale ye place ta o fana kɛra ko ɲuman ye parce que mɔgɔ caman de a fɔ kuma ka na se sisan ma mɔgɔ caman de bɔra ka Kamala Harris supporter donc ne kɔni ɲɛna ko ɲuman don ayiwa contrainte damadɔ b'a a ɲɛ parce que d'abord ale ye muso ye Ameriki muso si ma deli ka kɛ Ameriki président ye farafin don k'a fɔ ko Obama kɛra o kɛra surprise caman ye Amerikɛnw ɲɛna donc est-ce que u pɛrɛlen don ka farafin wɛrɛ ta wa o fana ye contrainte dɔ ye